Assalamu alaikum. An balima minnu bɛ julakan fɔ n b'aw fo dakuruɲɛ kelen ni silamɛya ka foli barikama ye ko aw salamu alaikum. Ala ka wula hɛrɛ. Masha Allah maître Badini don. N nani bɛ ni kun fayakun dɔ ye n'o ye Alahu belebele dɔ ye. Ni k'a daminɛ 1000 ka taa bila miliyɔn 100,000 miliyɔn 1 miliyɔn 2 miliyɔn 3 miliyɔn 4 parce que ka waati min murabaw lo murabaw bɛ miliyɔn 4 lase adamaden ma n'i ma sariya tiɲɛ Ala dar kɔnɔna na. Siga foyi t'a la ni min y'a baara o bɛna a faamuya min b'a kɔnɔ. A bɛ jigin caman hakili la ko nin bɛ karamɔgɔcɛ bolo ko wa ko munna a bɛ Ala tɔgɔ tilan groupe sanfɛ YouTube sanfɛ. A ma faamuya mɔgɔ minnu b'olu miiri o ma se ka foyi de faamuya. Ni fɛn cayara i bolo i sigiɲɔgɔnw bɛ yen kɔngɔ b'u la foyi t'olu fɛ. Siran Ala ɲɛ i ka dɔ bɔ i yɛrɛ la k'a d'olu ma. Ne ta dabɔni b'o de kama. O kosɔn tuma bɛɛ n b'a fɔ a ye abonné groupe sanfɛ a ye abonné chaîne kan a y'a partager pour que minnu t'a lɔn ko nin ko in bɛ sen kan u ka se ka bɔ a kalama ka se k'u yɛrɛ nafa n'a ye. Karamɔgɔw bɛ n ka site kan u b'a yira dɔn. Ni tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la karamɔgɔw b'a k'a dɔn u b'a dɔn Ala tɔgɔ sugu min bɛ ka bɔ n'a ye. Maa o maa bɛ ni Ala tɔgɔ sugu nin ye u b'a lɔn k'a fɔ a tigi ka hami man ca. Nafolo ko nata kɔni fɛ diɲɛ nata fɛ a tigi ka hami man ca dɛ. Donc ne bɛ k'aw ladi ni min bɛ limaniya k'a baara k'a baara min fana t'a baara i b'i yɛrɛ ye. Mais nka a kana miiri ko ne dɛsɛlen don tugun dɛ ayi. Yɛrɛ fɔ tɛ mais karamɔgɔw b'a dɔn Ala tɔgɔ sugu min de bɛ ka tila aw cɛ u b'a dɔn ni dɔnbaga tɛ sɛgɛn wa min y'a bila a b'a ɲɛfɔra cogo min na a b'a dɔn ni n t'a dɔn n tɛ se k'a ɲɛfɔ ka ɲa ten. Masha Allah a bɛ baara cogo jumɛn a bɛna Alahu yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 666 a bɛ huwa Alahu sɛbɛn 666 a bɛ kolojan sɛbɛn 666 a bɛna la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a b'o sɛbɛn siɲɛ 66 a bɛ kawaati ci ka fara kan a b'a kɛ nasi ɲumanba ye n'a ka d'a ye a bɛ parfum k'ara a bɛ nasi kilan 2 a bɛ parfum kɛ kelen na a bɛ to k'o mun a bɛ to ka tɔ keleman nin min wurudi bɛ sɔrɔ ka daminɛ a b'a ka laɲini don kawaati min kɔnɔ k'a ci ka fara kan a bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ ya Allah 6666 huwa Allah 6666 a bɛ sɔrɔ sisan ka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1111 a bɛ kolojan wurudi 6666 mais n b'aw dali maa min si ma se san 30 a kana s'a ma dɛ ayi muɲu ni sini kɛnɛya bɛ aw bɛna san 30 tɛmɛ don aw bɛna n'a baara a saraka ye mun ye worogɛ den 66 furucɛ gbɛɛman ani sisamuso gbɛɛman saraka yɛrɛ man bon billahi n'i ma tana tiɲɛ i ma jɛnɛya kɛ i ma foyi kɛ i Ala tɔgɔ nin baara ka taa ban ten riyada la i ka taa tila tuma o tuma sababu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ miliyɔn 4 na a b'o sɔrɔ bi kun fayakun n y'a d'aw ma Ala kama Ala ka jaabi aw ye a yɛrɛ bonya kosɔn salamu alaikum